Salamou aleika Aïchata. Wa aleykoum salam Kadijatou. Aïchatou, ne nana tuma min, ɲɛ b'a la i bɛ kitabu filɛ la. N bɛ fɛ ka i ɲininka, i tun bɛ ka mun de kalan kitabu nin kɔnɔ? I bɛ se ka dɔ fɔ n ye a kan wa? Awɔ, Khadijatu, i nana tuma min, o y'a sɔrɔ ne tun bɛ kitabu filɛ de la. N tun bɛ ka kalanni kɛ silamɛya kow de kan. N tun bɛ k'o de kalan kitabu nin kɔnɔ. Aa, silamɛya kow kan, o tuma na i bɛ se ka dɔ fɔ n ɲɛna i ye fɛn minnu kalan kitabu nin kɔnɔ wa? A bɛna diya n ye kosɛbɛ ka dɔ dɔn silamɛya kow la. Aa, alihamudulilayi, Kadijatu, n'i b'a fɛ ka dɔ dɔn silamɛya kow la, n'i dara la ka ban ko i ma ye Alahu taala ye, ale m'i da ka bɔ maniji la, i dara la ko o y'a ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de kɛrɛnkɛrɛn o kɛ a ka ciden ye a n'a ka dafɛnw cɛ, n'o ye Muhamadu Mustafa ye, kisi ani nɛɛma b'a ye. N'i dara Ala kira ka kiraya la, o Ala kira ye kuma minnu fɔ k'a fɔ ko an daba masa y'o fɔ, n'o de ye an ka seli jɔ, n'o dɔ ye ni sunkalo sera an ka sun, n'o dɔ ye ni Ala y'a se k'i ye ka taa hiji, n'o dɔ ye ni Ala y'a se k'i ye i ka jaga bɔ. N'i dara o Ala kira ka cidenya na, a ye kuma minnu fɔ, n'o de ye n'i kɛra silamɛ ye, fɛn o fɛn t'i bɛn i yɛrɛ ma, i kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ la, i ka tɔɲɔni ye k'a to yen. O ye silamɛya bɛɛ de ye, n'o ye jogo ye. Silamɛya man ca kosɛbɛ, Khadijatu. N bɛ se ka min f'i ye o kan, o ye nin ye. O ciden sanima min ni Alahu taala y'o bila k'o kɛ ciden ani a ka dafɛnw cɛ, o ciden sanima in ko tuguni a ka kuma dɔw la, kisi ni nɛɛma b'a ye, a ko denw ma k'u kana kɛ dangadenw mansaw ma, k'u kana sɔn k'a fɔ fiyewu u mansaw ma wagati min na n'u mansaw y'u bila ci dɔ la. O la denmisɛnninw, a y'a mansaw bonya, a ka papa, a ka mama, a y'u bonya. Ni papa ko i ka min kɛ, i k'o kɛ. Ni mama ko i ka min kɛ, i k'o kɛ. I kana sɔn fiyewu k'a f'u ma ko uf, kana sɔn fiyewu k'a f'u ma ko nege bɔra. N'i y'o kɛ dɔrɔn, o y'i kɛlen dangaden ye. O ye Ala kira ka kuma dɔ ye, kisi ni nɛɛma b'a ye, ko ni mɔgɔ min ko uf a mansaw ma, k'o ye Ala bannen ye la, o y'i kɛlen dangaden ye. O la denmisɛnninw, a y'a mansaw bonya, a k'u barika ɲini, ka duwawu ɲini a mansaw fɛ. Aa, ne balimamuso Ayisatu, n ye faamuyali caman de sɔrɔ i ka kumaw la. Ni nin ye silamɛya ye, foyi tɛ yen min ka di ka silamɛya bɔ. I kana foyi kɛ mɔgɔ la fɛn min bɛ digi i yɛrɛ la.